Kumuso yewularo ubekela waregere n'umulo mahalenge zo yewularo ubekela waregere n'umulo maasana zo yewularo ubekela waregere n'umulo bakolo kumba bakolo mude kuruma yewularo kuno ga yasaba mangiga atman zo be dago Jaki bila muluna tamri de jawa faji bala ko man shulta sallallahu alaihi wasallam eki kongorota ege jono e la gone e donima dago ne be de wala ngolo kongola yeyo ma surma e bawolo lesa dago jiwla ga ya surma gone ne bi terge wala te bara gone Brahmadoji e bagara gone Fredanoji e bagara gone Musokanaloji e bagara gone Chemanoji e bagara gone Famade gongonyo e bagara gone Toyani chekande gre e bagara gone e ba toro gone toro mano fere ga shugele mela toro man aden ga shugele awat fere warate toro la ni apichu pa ga tawre kafate wala musulu unyana kafate wala musulu unyana kafate wala musulu unyana ni bangale duzula e bangala zamulo mena sogo Kongro tigi mana sera korote ye ne tena jajo la noela dango riko Kongro tigi mana sera shumo sori ye ne tena jajo ne la ja ay mana fo soma ye shuma ikela longolo ay mana fo komati ye shuma ikela longolo nga shumo sori mana ke komati la zunguru ye ayo kala ke jo ye fo yana dango riko dango solo magone Kasara kurwari tusuba hula Kasara kurwari dafuti hula Kasara kurwari nyana mamna hula Kasara kurwari sugati hila Ay bekele ma aga kangle mfoba Ni ne bagara kuna elawre Tozuba ya doya teo Samana jenya Awala kongolo leko Nyaju yama Lolo malu ujati Magriga Koba kontande yalare Nebe dalila Nema bagara ngoma lenga ni nate Eflawani Barangana lachi ya brante mo ala shoba ya tere Nuan de boyana jadi ko te nyayo Bama de ya ho yana Ngone fo abule ki ni jadi la ka ho fitri wala Barwa He karane mana ki bolo ne bolo bisuni bana Bare gona afala nangono fabu yemolo kina jina tigi je nyonya longolo chamana ke eni jina tigi la je nyonya la obelo bijuru nangulo ma bare gona afala ngono fabu nyina kite mo wolo makoro warene chamana ke eni semo la je nyonya la ne bolo bijuru ne fana bare gona wani son fo bakate kuna yoro ngire ngo fade ayo ta gulushi ma bole Kamu Namo Mefe kabare ko ni toro Namo bisunna Namo Mani mako somate Namo Oni ala to wito Namo Jele bande bi la kuma so ajiro nena E bande da kara nesi ne amaru jabate Ani wana ya yo ye elowe kaya soro amama bagaralo Da kurinya gele baro homlise jamanda wani Ka fatiri kala dinne kala ne wa o yo kumate Konya jamu ko yoro jamala adema be mari akofo e mana ko yuma ke ngono fula kiri ye ngono fula be bonya aba mana ka ngono fula ya be ne ya o tra ko ni ya ko to su de aya sabare ba ko to su de aya sabare ko to su de aya sabare ya ko to su ni na da
ka ko dusu yana korwar murufa a cikin wani ne dole amma wati shi bo dozo daga da yara dozo shi kana ne matoro dole ne da yara dozo bolo ne matoro dozo fula da yara dozo guna ne matoro korware ala tana da nan dozo ya dina o dozo ya kira dawla fe ngo kira e to biya ko e dozo ko molo ku de bena kangre na ni nyona mana ko ya antoro korware ba Parenti ko bara to se na no korware moduma mola moro faza korware e mana ye to so dreta aki ye horoye ka to so dreta kibe che korwo la sira ma troma ka to so dreta kibi ke mo ke ibe ke buma ke sabu dunia ko ba kera asabu mola to so ya la molo ama mo korware la mungo so to zulu te molo kangale volongo to duma do la mo so shuya dos autres de la mort fâchée. Dos autres de la soie de la magie. Mon gozo molo dos autres on te gangalengola akela male ya beblo. Para ti polje ya fari dos ya e korwarengo. No. Tuziya tabore gorwaria. Waga mama de wilendere. Kale ma prengo fa nyalo kale te dozo yolo mala. Dozo deni dozo oba be somore. Kadozi fa longa gorwa. Kadozi bedo dagren fe gobo dagren fe. Ma bagara kone mo ngo geleza. Mama la karane honte ulile ka korwari dozo ya nyame pelemende on. Kimano kuma po molo kini nyamolo te yango. Mare aya na mana fade ya kanfo yoro. Ne du mana mo koroma te yoro de. Ne mana dozo bla anyona. Nkanye ngor fabula ne du mana jur horota ande shiana ne bare mone ne mana dozo duma ne bi hora menao mana dozo duma ne bi sulugu mena ne mana dozo duma ne bi emini amana ne mana dozo duma ne bi jaraba mana menao kima bala bala yo pondo banangu alongo magila shia mana ki kuna o femini fache doni ne bonde pama ya bo ya shamanga ya bla baro ngana ge tibi ya bayuma hey chilene koma ya be kasara a furubula yala furubula ngula sugu ni bakoro de nyonde furubula ko sulugo sundo bakoro ni sundo doni ya sundo ka ma no na la garbe de barba to para ke honde kaburu de kazo tira ngolo muso ay samari ngorba dunu ya sigile nyongo kuma la jimani shi anyende to tori fara fara muso muso mo na tenga soro ka de flani soro e wo bale bangi ma wo fara seta ko ka franje blate on ngi onje mo si du mai si bera lo ala bolore to tori ta de franje flana ma na so e te de ya ko a to la shukura so Yango go kele turne yo. Yango go kele turne chebo ba kana bocha. Ayeme go di bagariwa. Sabu ba gone. Murungo ki kalamanji kite se golao. Ba gone murungo molo ke ga trombere. Murungo ba gone kite cha. O farmento ma gone we. Ba gone murungo molo ki se gola. Ki ba ba chi tula alongolo. Ba mo chi tula alongolo. Angona wala chi tula alongolo. Ba gone o farmento Kalau kau madu, bilang mandor kau. Kamu ayam mangga cere, mandor. Kamu mangga cere, anu deh mersi orang. Jadi nama jadi kumau, kumau ya kumai deh nama.
Lawa fanga soma ya to fariya. Ka soma ta fara ko ma o maza. Ko ma de soma mana ko ma. Manda ni de soma ko ma ko ma de ta ko. Ay ko dra gala sa. Manda ni de soma ko ma ko ma. Oye, ta para ni de soma mana ko ma ma de ta. Facilitação na moral, porque do mano, atenção quando vem para o povo. Já é, controle, para controle. Como agora não aí, nem da só que vai para lá copa. Se longa na, atenção na moral como. Já é, como é que Saya segi kontrol kami tertentu boleh. Saya segi, saya segi. Di kontrolnya kami boleh segi. Apa yang segi dulu, saya segi. Saya berapa? Kalau saya sudah ada, akan ada pokok kalau aku doa. Aku meraya jauh. Kontrolnya, cuma meraya, meraya jauh. Kalau lewat, controlé yo no sé. Cuando voló controlé yo no sé. Chiafra controlé, controlé yo no sé. Chiafra controlé, controlé yo no sé. Yo soy mi mano controlado. Yo soy mi mano controlado. Yo no hago nada. No voy a controlar yo no sé. Chiafra controlé, controlé yo no sé. Yo soy mi mano controlado. Solo voy a hacer. Chiafra controlé. Controlé va करे को. ना बोलो ना आप करे को. मना तो करो. ये controlé yo lo hago. Solo me voy a controlar entre मना दे दिया ना. Controlé yo lo hago. Control va करे को. मना दे दिया ना. Ay micro voilà ini juru ni be ya kone den wele ani fada kone den ani sali kone den wele iba tunga sumaya sangra jabia kone sangra bulba kone kasaura kone bada kone mi me pa akabru kondo kuna ka jotana kuna ka che ka fo chedo nyene ka kla ka che ka fo musudo nyene aniko nyode ko sisa yani sumu ka sigi aba nengina ko jeli shogo me ko kurake aniko atara mini atara blega dugukolo kan aye sigi fara ka photo ta ka chine jeli shogo ma ko nga fara atona jamuga aniko ko no jara sangara ka edanso jigi ba jara sago jara ani weda aniko ne aye soma kamere mila soma kamere mili na folo bo 1 million d'euros aniko odo aye ne jeli shogo de wole antara fali bangila edanso Andala fali wari mone masoro oye wele ke plateau la kaso wari donana aniko kono jara sangara ga yo gede ida so ay tegere fo gata muke ka duma madu so momli kle la gwanga fra ito ni jamuga nyangu ya dabla tegere fo fona de toro aniko blaka di muso de la shuma di la suka di muso de dengo madila aniko muso de ko nyada bange ita di ya bago kudila dango kamele kudigi ida so e ma mande makro yugo ko imam mande kamele yugo ida so Imam madame muso kundigu yuko osura iba no le la de barka da ibai dekali nyeni ipa dekali tieni ipa sapla muso to kulangle muso la ngande baba ko muso e moni ay nyabla to baba place la de magodo ida so niko nyode muso ka stragadi niko diga de muso ka stragadi so de muso ka stragadi mudo muso ka
la sagaye ka munyu ijeye ka do ijedala ka munyu alaye ka do aladala no kala be faida balebe tare Salam alaikum jama. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambe bela jelefo. Memorial am wala la shuru. Fagoli. Ki yerefo. Alhamdulillah. Ka boake bamba fo. Jalanye. Ni ne bono jeliba e kene ngapi. Ida sowa. Sababu de lo. Sikatola. Oye John sababu ye. Ngonu fo maro. Ida sowa. Jabate. Aniko. Ne bora bono du kuma kolo champe. Ida sowa. Ngana konyo na Abidjan. Aniko. Ni maro e nyoko soro kare kono. Ida sowa. Anye baroke. Aniko. Ako kabila bakari kone ka shanyele mana. Kabako. Ako jelige. Akadinye igana bakari kone ka shanyele mana. Kabi alakanda famada ye nye. Kabi alakanda mabamanange nye. Ha? Afleni amanja amambo. Kabako. Dongere sababu ye. Kanyira nyana. Oye maro. Kalajula sangoi. Makata jula. Kalajula sangoi. Pereta jula. Kawari bila kolongono. Kasaru ka tajule. Kasaru bila kolongono. Kawari ka tajule. Kuni mama njape. Ibita chabatela. Ibita jape. Ibita chabatela. Apariga nere. Chabatela kawari ne kano. Ndai kakila jamba munipa munampini mafara. Kanso kanjengi manogo. Aniko. Munangombe kuma inchunga shimaya. Masela ni makuma tote abepaja kuna de atote. Sawa beni kecheli ma tote maro ni yere toy. Atote. Kapumela ngano katrifo. Kakewala trifo. Kapumela ngano. Kapumela ngano. Kapumela mani. Kapumela mani. Mani. Kututu mani. Siga mani. Siga kututu mani. Sema kono. Ni siga ni musona. Wasina kelalo. Bidai. Ibapia. Sura bitakele ma bidangane kono tabina dangane numulefi. Kabako ko itoe ka soroti toe no dangade sata so abimuke tundra baba kaba fana babugo ne ko mushokoro ay kala ko non dangeni deme deguno mana farnya chogo chogo ti shonga fa tola je ba ko ma to te kabe ngondoro ndima masela kabe ngondoro ndima ko kuma ukati bina jeli siraka niko niko yuda so niko niko alhamdulillah jeliba biye kuma min fo kabi so fe Halo. Bari. Ilo kerja cuma. Nama nak marah pakai lamba pakai maklum hayu. Yang makalau. Ayo barang tu. Sikatola. Ayo mau kelip bebo. Uang ngorok mata ya fagu konya ngorok. Sikatola. Oce. Uang nafara ko kan ngoni pernah lo ko jadi baka ta befo. Oi beto kuraje. Sikatola. Uang pala mana dakunya demar fayu mana kan beto dakunya demar berapa. Oce. Umar biate. Nafara ko. Biate. Ayahnya bo. Jadi syoko. Aniko. Debelende. Aniko. Solo pare. Mikro ne. Yekuma. Ana mikro doni. Aniko. Ko sakole ani jilu. Baru kana kwali nakandu. Koka foli di Cakorogaw ka kuruwari doso bela jelefu ko demisani makoro ko bela jelefu ledu ko ka foli damina bireke doso la ko ni ce uyere ko ale udende ale ka kalande kono wulila ko simbo kono koro kana ale fitini laje Abidjan ko mana ale ko o nana doso ya dambe de koso ko ni ce uyere ko toujours mu ya chilala ko ba ya chilala ko ay do ale abauka chilala ka folita ka se sangarima ko ka foli di karamogo sangarima Mamadou Sangare ko Sangare horon ne sangar do amamie ko ale Sangare do amame Sangare horon ko me ko Sangare horon ne sangar ko abe komina ko ne Sangare ko abe komina abola ko ka foli di sama kema afari mandala ko ke sababu ye amay yan soro folo ne bamba fo ko ka doso bamba fo katla ka fo ka barikada kuma imbulu ka fo sumawe ko kuma bale bagar ko na bulu ka fo sumawe o ye sabali ko ye sabali o ye ben kelema
Kumai. Ni ye dozoya ye a tiɲɛna bi. Ni ye dozoya tiɲɛli. Dozoya nin ma tiɲɛ denmisɛnnin kunda. Ko dozoya ma tiɲɛ denmisɛnnin kunda. Cɛkɔrɔba y'i ka sabali ka. K'a bɔra sanfɛ de ka jigin. Cɛkɔrɔba y'i ka sabali ka bɛn. Ko cɛkɔrɔbaw ka sabali ka don da kelen. N'u bɛnna ka ko nin tɔ dilan. N'olu donna da kelen ka bɔ da kelen ka ko tɔ dilan. An denmisɛnninw bɛna dɔ sɔrɔ. A tɛ tiɲɛ denmisɛnw fana bolo o bɛ dɔ sɔrɔ a kɔ. N'a tiɲɛna sanfɛ yen. Ko n'a tiɲɛna sanfɛ. Ni yiriden tiɲɛna sanfɛ. Ni yiriden tiɲɛna sanfɛ. N'a bɛnna. N'a bɛnna. Nafa t'a la. K'o ye sabali. Sagaw ka dumuni kɔ k'o ye sabali. K'o ye sabali. K'o ye sabali. Ka kuma kelen fɔ o ye. Ka kuma dɔ la o kan. Ni Ala ye min sɔn tɔgɔ la. Ni Ala ye min sɔn tɔgɔ la. An ye tugu o kɔ. Nafa bɛ sɔrɔ o la. Nafa bɛ sɔrɔ o la. I y'a faamu. I y'a faamu. Dozoya ye fɛn dɔ le ye. Ko dozoya ye fɛn min ye. Kɔrɔya t'a la. Kɔrɔya t'a la. Dɔgɔninya t'a la. Dɔgɔninya t'a la. N'Ala ye min bila ɲɛ. N'Ala ye min bila ɲɛ. Bali ka kɛ. Foyi t'o bali k'o kɛ. N'i ma jija i bɛ taa ye bɛɛ kɔ. Ko n'i ma jija ko i bɛ taa ye bɛɛ kɔ. A ye sabali an ye bɛn. A ye sabali ko bɛn ka kɛ kelen ma. Cɛkɔrɔba y'a foli don. Cɛkɔrɔbaw ka foli don. Ni ne donna min gasi la. Ko n'ale donna mɔgɔ min gasi la. K'o ye sabali. K'o ye sabali. O den don. O den don. O ye sabali. O ye sabali. O y'a kalanden don. O y'a kalanden don. Bakari Kɔnɛ. Bakari Kɔnɛ. Bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɛɛ lajɛlen fo. N'i ye kɛnɛ min ye. N'i ye kɛnɛ min ye. Ta kɛnɛ tɛ. Ale ka kɛnɛ tɛ. Solomani bɛ yan. Solomani bɛ yan. Kala Motari kan. Kala Motari kan. Bɛɛ folen don. Ko bɛɛ lajɛlen folen don. Ne yɛrɛ bɛ nɔgɔ cɛ le. Ale yɛrɛ bɛndɔgɔkɛ bɛ yan. Ko bɛɛ folen don. Ko bɛɛ folen don. Ka bilukɛ dusuba kan. Ka bilukɛ dusuba fo. Ka laɲama dusuba kan. Ka laɲama dusuba kan. Kuma janyana a bɛ. Ni kuma janyana a bɛ lɔgɔbɔ. A ye sabali. Ko bɛɛ lajɛlen ye sabali. Ko a ye. Aba. An ye bɛn dusuya. K'ale bolo y'a kɔ bɛɛ lajɛlen. An ye bɛn. An ye bɛn. N'an bɛnna dusuya la. N'aw bɛnna dusuya la. Ka don da kelen fɛ. A ye dɛsɛ sabali. N'Ala sɔnna k'a ye dan sɔgɔ k'a ni ko jara fana bɛ yan k'a k'a bisimila. N'o ye bamanan maatigi ye k'a k'a bisimila k'a n'an bɛ ku. So an tulo b'i la. Ni le ni wa naani. Ka dusu yi bɛɛ jansa. Jeliba. Ayiwa ko ne jeli Salifu. A n'an ba ye. Dasi wa naani sɔrɔla. Ko dasi ba naani sɔrɔla. Ka donso ba n'a den fo. Ka donso ba a n'a den bɛɛ lajɛlen fo ni o ye. K'a bila Abu ka bara kɔnɔ. K'a bila Abu ka bara kɔnɔ. Jeliw a bɛ fɛ ka ko dɔ daminɛ su nɔ. Ayiwa ko dɔ daminɛ tɔ don Salo ko Salo. Mankan kelen tun bɛ fɛ ka wuli yan. Ko mankan kelen tun bɛ fɛ ka wuli yan. Ɲinan tɛ fɛ o ka k'a la. Ko ɲinan ta ko o tɛ fɛ mankan ye k'a la. Yɔrɔ ni salon ta tɛmɛna cogo min na a ma bali mɔgɔ si la. Ko salon ta tɛmɛna cogoya min na a ma bali an si la. N tɛ fɛ m'o ɲɔgɔn kɛ ɲinan. Ko a tɛ fɛ o ɲɔgɔn ye kɛ ɲinan. N'an ma hakili sɔrɔ o ɲɔgɔn bɛ kɛ. Ko ni hakili ma sɔrɔ ko la ko ɲɔgɔn bɛ kɛ. Salon aw ka Umaru décidé k'a bila ale bɛ makili kɛ foroba wari lo. Ko salon ko an ye Umaru Kuyate décidé k'a bila. Mun de la ɲinan o tɛ se ka kɛ a tɛ se ka mɔgɔ décidé. Ko mun de la ko mɔgɔ tɛ se ka décidé ɲinan hakili la kuma in fara. An ma mɔgɔ décidé ɲinan. Ko n'an ma mɔgɔ bɔ ɲinan. A bɛ perdu le. Ko an tɛ perdu Ala kana an perdu. N'a dɔn maa mɔgɔ décidé a bɛ perdu dɛ. An tɛ perdu n'Ala sɔnna Ala kana an perdu. Parce que n'a fɔra ko bɛɛ y'i ta fɔ a tɛ ɲɛnabɔ. N'Ala sɔnna an ye jeliko tɛ bɔ a la dɛ.